Dɔw ordonnance bɛ d'u ma k'u ka furaw san. U bɛ furaw san, o kɔnɔna na olu bɛ fatu ka fura ninnu to, u bɛ ka furaw tɔ to, fura bɛɛ ma ta. Bon, o fura ninnu, olu b'u feere banabagatɔ wɛrɛw ma. U b'u bɛ kɛ banabagatɔ wɛrɛ la, u bɛ cogo di? O minnu y'a ka fura san, fatura, a ka furaw y'a ta de ye. A b'u di a ka mɔgɔ ma, aw b'u di a ka mɔgɔw ma. Mɔgɔ minnu bɛ, a b'a ka furaw ta k'a d'u ma, n'u yɛrɛ de ko unhun, ninnu kɔni, an yafar'u ma, an y'u to aw bolo, a b'u kɛ cogo min o la, a b'o k'o cogo la. A u bɛ aw y'o d'u ma, u yɛrɛ de y'u ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan, u ye fura ninnu bɔ u ka minɛnw na k'u to dɔgɔtɔrɔso la ka taa k'u to, o y'a yira u mako de t'u la. Donc aw b'u ta k'u kɛ min ye, a b'u ta k'o k'o ye. Voilà, mais a bɛ sara u la fɔlɔ de. A b'u ka fura d'u ma ka, ayiwa, ka sara ka fura d'u ma de. N'u yɛrɛ y'a d'aw ma, donc a filɛ, baasi t'o la. Mais aw kana fura ta ko a banna dɔrɔn, aw tɛ hali fura tɔ ninnu yira a ka mɔgɔw la, a b'o ta, o tɛ bɛn dɛ. A bɛ fura ninnu d'a ka mɔgɔw ma, a ka fura tɔw filɛ, ou bien a ka furaw filɛ minnu sanna, olu de ta don. U y'u ka wari de la, u y'u san, olu de ta don. U b'o kɛ cogo min, n'u y'u di aw ma filɛ, n'u ko b'u feere aw ma filɛ, ah, n'u ko an mako tɛ ninnu na filɛ aw bolo, baasi t'o la. Ah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wa salam. هذه مسائل أنا تكلمت فيه مرارا في الفتاوى وفي درس وفي الخطبة. Ale ye min ɲininka dɔrɔn, ka kuma laɲini ye min ye, ko Mahamadu Ali Sinkiti, o ye Murutaniw ka surakaw dɔ de ye, dɔnnikɛbaga dɔ de ye, ko a kumana mawulidi kan, ko a ko nin mawulidi min filɛ nin ye, ko ciden m'a kɛ, ko sebaw m'a kɛ. Bon, ko karani saba, 300, k'olu tɛ mawulidi in dɔn, k'u m'a kɛ. Bon, ko ayima naani, Maliki, Abu Hanifa, Safayi, Ahmad bun, ko a ko ninnu si tɛ mawulidi dɔn. Ko a ko ɛwa kɛmɛ san 300, hijira san 300 tɛmɛnen kɔfɛ de ko mawulidi donna diina la. Ko a ko ubediyuna, fatimiyuna, k'olu de ye mawulidi don diina la, k'u y'u danbe ka taa ciden denmuso Fatuma ma, ko k'a sɔrɔ ko dɔnnikɛbaa hakikaw y'a fɔ k'u lɛsiri ye yahudiyaw de. Ko a ko mawulidi tɛ diina dɔ ye, bidiya de don. K'an b'o min fɔ nin na, o an fana ye nin de fɔ, an ye nin bange, an ko mawulidi ye bidiya de ye. Delila si tɛ sɔrɔ mawulidi la diɲɛ ɲɛnamaya in kɔnɔ, delila si tɛ sɔrɔ mawulidi la. I bɛ se ka nkalon kɔni fɔ, i bɛ se ka nkalon tigɛ ka nkalon fɔ, ka aya dɔ modifier k'a kɛ fɛn ye Ala m'a jigin min kama. I bɛ se ka ciden ka hadisa dɔ modifier k'a kɛ min ye, fɛn ye ciden m'a kɛ min ye, sahabaw m'a kɛ min ye. N'i tɛ siran Ala ye, ida lam tastahi fafal ma shita. Imamuna Maliki y'o fɔ Muwatta kɔnɔ, ko ni hadamaden tɛ s'a ma, a tɛ maloya, min ka di ye a kɛ kɛ. O ni mawulidi bɛ diinɛ kɔnɔ, o bɛ se ka kɛ kelen ye wa? E bɔ, i bɛ taa dilo subuhaw de la. Wa amma allazina fi qulubihim jayghun fayattabi'una ma tasabaha minhu ibtigha fitina wa ibtigha tawili. An ba se to ka hadisa salen nana ko ciden ko n'i ye mɔgɔ o mɔgɔ ye kurana aya min ye mutasabiha ye, ni hakilina jugu tigi bɛ se ka profiter k'a fɔ ayiwa a ka hakilina jugu la pour ka mɔgɔ tromper n'a ye, ou bien hadisa min ye mutasabiha ye, ni hakilina jugu tigi ni bidiyamɔgɔ bɛ se k'a fɔ pour ka kalanbaliw tromper n'a ye, ciden ko hadisa sugu, hadisa sugu, aya sugu, aya sugu, n'i ye mɔgɔ o mɔgɔ ye a bɛ tugu tugu olu de la kurana ni hadisa kɔnɔ, ko Ala ye fitina mɔgɔ min fɔ, a don o don, i yɛrɛ kɔlɔsi a ma. Ala ye fitina mɔgɔ minnu fɔ kurana don, olu de don dɛ, i yɛrɛ kɔlɔsi u ma quoi. Donc n balimaw, ka kuma surunya, komi an kumana nin na kosɛbɛ quoi. Ahali sunna wali jama la faamu salafu salihi, i tɛ sunna mɔgɔ ɲuman si sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ n'a bɛ delila fɔ i ma mawuludi la, n'a bɛ mawuludi la daga tɛ yen, i t'a sɔrɔ, a tɛ yen. Wa delile tɛ sɔrɔ mawuludi la fo ka taa diɲɛ wuli. Diina dɔ tɛ, a tɛ diina kɔnɔ. Hali minnu yɛrɛ b'a kɛ k'a kɛ, u yɛrɛ ka kuma kɔrɔw bɛ yen ko silamɛya dɔ tɛ mawulidi, a tɛ silamɛya kɔnɔ, a tɛ yen. Diina dɔ tɛ, a tɛ diina kɔnɔ. E hali Mali yɛrɛ, mawulidi tun bɛ Mali kɔnɔ. Aw y'an ka denmisɛnya bɛɛ kɛ fiqhu kalan na, an tɛ mawulidi dɔn. Mawulidi sali tun tɛ ni Mali yɛrɛ kɔnɔ yɛrɛ fɔlɔ. Wari ɲininaw de y'a don diina kɔnɔ, hali Mali yɛrɛ kɔnɔ. A y'a ta kɔfɛ, minnu bɛ san 50 la, a bɛ san 70 la, aw y'a ka ɲɛnamaya min kɛ burusu la, mawulidi tun b'a bolo yan, nin feti tun bɛ yan. Don donna min na, don donna la, fɛn bɛɛ donna, sirikuya donna mawulidi la bi jamana in kɔnɔ, ka ɲɔgɔn nanbara, ka ɲɔgɔn nafolo taraki, o donna mawulidi kɔnɔ bi jamana in kɔnɔ. Don donna mawulidi kɔnɔ jamana in kɔnɔ, misiki donna a la, k'i don kɛ ka misikiw kɛ sumu, a bɛɛ kɛra mawulidi ko ye bi. Tiyatiribɔ donna a la, denkundi dɔ, sabunɛw bɛ taa, kurabaw bɛ taa, sabunɛ fuw bɛ taa, banbunaw bɛ taa. Nin tɛ tulonkɛ ye diinɛ kɔnɔ. Tiyatiribɔ yɔrɔw dɔw la, ni mawulidi kɛra yɔrɔ min n'a bɔgɔ bɛ cɛ ka taa n'a ye ko barika b'o la. Yɔrɔw dɔw la, i na wari hakɛ dɔ da, i na wari hakɛ dɔ ta ko n'i taara don i ka kɔfuru kɔnɔ, sani san ka yɛlɛma, ko i bɛ fɛn sɔrɔ. Yɔrɔw dɔw ka mawulidi kolo, bagan minnu bɛ faga, misi minnu bɛ faga, u ka kolow bɔrɔ bɛ fa o la k'a susu, ko n'i y'a fara i ka balo kan, ko a b'a bugu sani san ka yɛlɛma. Ninnu tɛ fulankafoya ye ba? Mawulidi dɔ la, dɔ daji bɛ ta, sujudi bɛ kɛ dɔw ye. Mawulidi dɔ la, kisa siriku kisaw de fɔ, buruda siriku, ewa bayitu minnu bɛ buruda kɔnɔ, olu bɛ fɔ. O fɔlen kɔfɛ, o fɔlen kɔfɛ, o fɔlen kɔfɛ, n'i bɛ setani baara la, setani tɛ don i la, setani na don la kulula sallallahu alaihi wa sallamu, Muhammadu nana, Muhammadu nana, bɛɛ k'i ka ŋaniya siri. La hawla wala quwwata illa billah. Mais n balimaw, bidamɔgɔw ta o yɛrɛ dimi tan na, o yɛrɛ dusukasi tan na. O Mamadu bun Hadi Marikale y'a fɔ cogo min dɛ, a ko ɛwa minnu yɛrɛ b'u danbe ka taa sunna ma dɛ, ko olu de ka jugu ka taa sunna ma ka tɛmɛ bidamɔgɔw kan. O bidamɔgɔw kɔni dɔnnen don, n'ale y'a fɔ, bɛɛ b'ale ka kɔtɛ dɔ sa. U t'ale kɔntɛ, ale tana de ye sunnamɔgɔ ye, a ye nin fɔ ka tiɲɛ tɛ. Mais min b'an danbe ka taa ma ko a ye sunna, ni o kumana don, o de tɔɔrɔ bɛ sunna kan ka tɛmɛ bidamɔgɔ yɛrɛ kan bi. I y'a dɔn, Sɛku Silam bun Tɛmiya ko bidiyamɔgɔ ka tɔɔrɔ bɛ silamɛya kan ka tɛmɛ yahuda ni nasara kan. Bun Tɛmiya y'o fɔ, a ko bidiyamɔgɔ tɔɔrɔ bɛ silamɛya kan ka tɛmɛ yahuda ni nasara kan, parce que yahudiya filɛ, n'a ye min fɔ, mɔgɔ si t'a minɛ. N'a ye fɛn o fɛn fɔ silamɛya kan, jɔn b'a minɛ? Kafiri de ye nin ye, nin tɛ silamɛ yɛrɛ. Ni nasara ye min fɔ silamɛya kan, jɔn b'a minɛ ye? Kafiri de ye nin ye, mɔgɔ t'a ka kuma minɛ silamɛya la. Mais bidiyamɔgɔ bɛ kɔnte silamɛw de la, n'a ye min fɔ don, mɔgɔ b'a jate silamɛya de. Ni e ye arado k'a ka don ko silamɛw dama bɛ ɲɔgɔn na. Bidiyamɔgɔ ka jugu silamɛya ma ka tɛmɛ yahuda ni nasara kan. Sisan n b'a fɔ fana, sunnamɔgɔ minnu fana bɛ sunnamɔgɔw cɛ la, n'u b'u danbe ka taa sunna ma, ninnu fana ka jugu sunna ma ka tɛmɛ bidiyamɔgɔw kan. Minnu b'u danbe ka taa sunna ma, a bɛ bonbosiw cogo ye kelen, n y'a fɔ cogo min, finidon cogo bɛ kelen ye, musow bɛɛ bɛ sutura ni hijabuw la, kɛnɛmala ka ɲi, kɛnɛmala a bɛ cogo kelen ye, mais dusukun n'a tɛ kelen ye. Nin fana ka jugu sunna kan ka tɛmɛ hali bidiyamɔgɔw fana kan. Minnu b'u danbe ka taa sunna ma, olu fana ka jugu sunna ma ka tɛmɛ bidamɔgɔw kan. Mɔgɔw k'o faamu, o de ye kasara ye diɲɛ kɔnɔ sisan. Mais an bɛ min fɔ, min bɛ tile, i ka tile, min tɛ tile wa wa in tatawallaw yastabdil qawma ghayrakum summa la yakunu amsalakum. Ni hakilisigi bɛ anw bolo, Ala ko ni mɔgɔ o mɔgɔ y'a ko di nin diina ɲuman ma, ani nin diina ɲuman fɔli n'a kɛli, ko Ala b'aw falen mɔgɔ wɛrɛw ye ka taa ni aw ye, ka mɔgɔ wɛrɛw nati minnu bɛ nin diina defa, ka nin sunna defa ka sabati, olu tɛ kɛ komi aw ɲɔgɔn. Ciden ko la tajalu taifatu min ummati jahirina ala lhaqqi la yadurruhum man khajalahum wala man khalafahum hatta yati amrullah wa hum ala zalika. Ni hadisa fana b'an hakili sigi. Ciden ko ale ka mantonw jamakulu tɛ wuli u la abada, olu jɔlen don tiɲɛ kan, olu bange, olu dɛmɛlen don u ka tiɲɛ bange, u b'u ka tiɲɛ bange, u dɛmɛlen don Ala fɛ. Ni mɔgɔ o mɔgɔ y'u ka dɛmɛli to ye wa ka bɔ u kɔrɔ k'u ye k'u to ye, o tɛ foyi tɔɔrɔ u ma. Ni mɔgɔ o mɔgɔ y'u sɔsɔ k'u fɔnkɔɲɔgɔnya don o don kuma u nɔfɛ, o tɛ foyi tɔɔrɔ u ma. Olu b'u ka tiɲɛ kan, Ala b'u dɛmɛ fo ka taa diɲɛ wuli, fo ka taa diɲɛ wuli surunya. Ni hakilisigiw bɛ sunnamɔgɔw bolo, min b'i danbe ka taa sunna ma, n'a bɛ tile a ka tile dɛ, n'a tɛ tile nin diinɛ tɛ tiɲɛ. Cɛw Salu Fawujani Fawujani y'o de fɔ, a ko diinɛ tɛ tiɲɛ o, an bɛ sira la kana de tiɲɛ. Inna allaha la yudayya dinahu, Ala t'a ka diinɛ labila abada, Ala t'a ka diinɛ tiɲɛ dɛ, aw de bɛ tiɲɛ. Ni mɔgɔ o mɔgɔ ko i bɛ jɛngɛ diinɛ in de la, inhirafu talawunu, e de bɛ tiɲɛ. Diinɛ in tɛ tiɲɛ, Ala bɛ denmisɛn fitinin bɔ, a bɛ nin diinɛ jɔ. San kɛmɛ san kɛmɛ ciden y'o fɔ. Ni nin diinɛ jɛngɛna, Ala bɛ cɛ bɔ min bɛ nin diinɛ jɔ a sen kan. Nin diinɛ tɛ tiɲɛ dɛ, an bɛ sira la kan'anw de tiɲɛ, mais diinɛ in kɔni tɛ. Diinɛ in sabatilen de bɛ to. Min bɛ sabati i ka sabati, min bɛ tiɲɛ ɲini k'a fɔ, tiɲɛ ɲini k'a fɔ. N y'o de fɔ hali bi kutuba la, n ko kunu ni bi tɛ kelen ye. Kunu mɔgɔ minnu tɛmɛna, ciden y'o de fɔ, a ko mɔgɔw tɛmɛna aw ɲɛ si, u bɛ si de da kunkolo camancɛ kan ka da yɛlɛ komi filɛ ka ci fula ye fo ka na sen fula la pour a ka bɔ a ka diinɛ la, o t'a labɔ a ka diinɛ la. U bɛ mɔgɔ si ni si de ye ka da yɛlɛ komi filɛ ma yasudduhu an dinihi, mais o t'a labɔ a ka diinɛ kɔnɔ, a bɛ sa a ka diinɛ kan. Mais bi ta kɛra mun ye? Musilimu ka hadisa ye min fɔ, yabi'u dinahu bi aradi mina duniya. Bi mɔgɔw kɛra de a b'a ka diinɛ feere diɲɛ nafa ma. 50,000 mɔgɔ bɛ jɛngɛ, 20,000 mɔgɔ bɛ jɛngɛ, 100,000 a bɛ jɛngɛ, mobili kelen a bɛ jɛngɛ, du kelen dira ma dɔrɔn a ye sira bila, walagatara alimalu yamilu birijali. Nafolo bɛ taa ni cɛw ye de koyi. Alimalu yamilu birijali, nafolo bɛ taa ni cɛw ye de koyi. Nafolo bɛ cɛ min to a cogo la, illa man rahima rabbi, Ala k'a hakili ɲuman d'an n'u ma. Ko fatiha kalali alimami kɔfɛ wajibi don ou bien wajibi tɛ? Wajibi de don. Ubedata bunu samiti ka hadisa bɛ la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Dɔnnikɛbaaw ko hadisa si tɛ se ka jɔ ni hadisa kɔrɔ, ni hadisa muttafaq alayhi. Ciden ko salli tɛ mɔgɔ ye n'i ma fatiha kalan i ka salli la. I kelen bɛ salli o, ciden ko salli tɛ mɔgɔ ye n'i ma fatiha kalan. I ye alimami o, a ko salli tɛ mɔgɔ ye n'i ma fatiha kalan. I ye alimami kɔfɛ mɔgɔ ye, ni hadisa b'a bɛɛ de la. Kuma sahalen hadamaden, i bɛ alimami kɔfɛ, i tɛ alimami kɔfɛ, fatiha karali ka wajibi ye. Ni alimami bɛ fatiha kalan, i b'a lamɛn. Ni alimami tilala ka fatiha la, i b'i ka fatiha kalan. Ni alimami bɛ sura wɛrɛ la. An ye nin jaabi, est ce que a ma jaabi? Dawuda mun nin jaabira? Ko bonbosi ka labɛn ka dɔ bɔ a la. Sheikh Salu Fawzani Fawzana ɲininkara nin na ko mɔgɔw dɔ bɛ dɔ bonbosi k'u bɛ dɔ bɔ a la ka da la kɛɲɛ, ko Abudalayi bunu Umaru tun bɛ dɔ tigɛ a ka bonbosi la, ko a tigi b'a ka delila kɛ n'o ye. A ko anw b'an ka delila kɛ ni ciden ka hadisa ye. Afu liha ruqu liha wafiru liha. Ciden ko a ko a ye yafa bonbosi ma, wafiru a ye bonbosi caya, waruku a ye bonbosi janya. A ko nin bɛɛ nana bonbosi ko la, an bɛ wasa don ciden ka hadisaw la. Donc bonbosi foyi tɛ b'a la. Bonbosi ye dɛ ka taa tilo kɔrɔla la ten, si minnu bɛ bɔ taman kan yan ka na bonbokolo kan, nin de tɔgɔ ko bonbosi. Maga kana kɛ nin na, kana tigɛ, kana foyi bɔ a la. Bonbosi nana ka cɛ masiri de, bonbosi nana ka cɛ ni muso bɔ ɲɔgɔn na de. Mɔgɔ kana maga i ka bonbosi la, foyi tɛ bɔ a la. Abudulayi bunu Umaru ta a y'a kɛ n'a yɛrɛ ka istihadu, ani sɛbɛw tɔ ma bɛn a la. N'u ko sɛba ka kuma bɛ kɛ huja ye, ni sɛba y'a ka kuma fɔ ni ciden ka Kuma ma bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ. Sɛba ye kuma min fɔ, hakilina min tun b'a bolo ani ciden ka hadisa ma bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ. Kelen filanan, ni sɛba ye kuma fɔ, sɛbaw tɔ ma sɔsɔ a la. Mais n'a y'a sɔrɔ sɛbaw tɔ y'a sɔsɔ a la, a ka kuma tɛ se ka kɛ huja ye. Abdulayi bin Umaru ni sɛbaw tɔ ma bɛn nin na, sɛbaw tɔ tɛ nin kan, Abdulayi bin Umaru de tun bɛ nin kan. O yɛrɛ Abdulayi bin Umaru tun t'a kɛ wagati bɛɛ dɛ. Minnu b'i ka delila kan, parce que u bɛ delilaw ta, delilaw yɛrɛ ɛwa dilancogo tɔ de don. N'i ko i bɛ delila kɛ Abdulayi bin Umaru ta ye, Abdulayi bin Umaru ta yɛrɛ, n'a taara hiji yɔrɔ la de, ou bien ali umura, a bɛ dɔ bɔ bonbosi la. N'a y'a tɛgɛ fa, tɔ min tora a b'a tigɛ. Mais kudayi de e b'i ta di dɛ, kudayi de e b'i ta tigɛ dɛ. Abdulayi bin Umaru ta bɛ se ka kɛ e ma delila yɛrɛ ya. Kelen filanan, Abdulayi bin Umaru sihadu dɔ de tun b'ale bolo, muhalliqina urusakum wa muqassirina. Bon, ale ko fo ale ka baara kɛ ni ayiwa ayiwa baara kɛ aya fule ka ko fula min fɔ, fo ale ka baara kɛ ni ayiwa u bɛɛ de ye quoi. Muhalliqina urusakum ye sika ni i kun di o muqassirina, kun dilen kɔfɛ si bɛ n'a bɛ se ka kɔfɛ wa. Bon, pour ka baara kɛ ni muqassirina fana ye, bon, a bɛ a tɛgɛ fa bonbosi la, ni tɔ min tora a b'a tigɛ pour a ka kɛ muqassirina fana ye. Abdulayi bun Umaru tun bɛ bonbosi tigɛ ni istihadu de ye, mais ani sɛbɔ tɔ ma bɛn nin na. Donc bonbosi foyi tɛ tigɛ ka bɔ a la, a bɛ to a cogo de la. Hari hadisa minnu nana fo fɛn ka tigɛ bonbosi la, si ma saha. Kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam kasiru lehiya, ciden ka bonbosi tun ka ca de na cogo dɔ la, kasifu lehiya. O de y'a to hari kunun bɛ Ibn Usaymin b'a ka so dɔ lamɛn, kalandenw y'a ɲininka ko bonbosi janya dan ye jumɛn ye? A ko rukuba. Kalandenw yɛrɛ yɛlɛla, a ko kunbɛlɛ, ko bonbosi janya ye kunbɛlɛ de ye. A ko ale yɛrɛ ye dɔw ye u ka bonbosi b'u bara la, ko ale yɛrɛ y'o ye. A ko bonbosi dan ye kunbɛlɛ de ye. Ala ka hakiliman d'a ma. Ahan, wa alaikum salam. Ko sariya kɔnɔna la, kunnafɛn bɛ furakɛ cogo min, maana ni setanɛ bɛ hadamaden nɔfɛ, setanɛ bɛ hadamaden min na, jinɛ setanɛw b'u la, u bɛ furakɛ cogo di? A fɔlɔ, an delila k'o fɔ yan. N'a y'a sɔrɔ e yɛrɛ bɛ se ka kalan k'i yɛrɛ la, ciden ye duwawu minnu fɔ, a ye jikiru minnu fɔ, i bɛ se ka olu fɔ i yɛrɛ la ka kalan k'i yɛrɛ la pour setanɛ ka gɛn ka bɔ i la, i yɛrɛ b'o kɛ. A n'i yɛrɛ tɛ se k'o kɛ, i dalen bɔ mɔgɔ min na ko Ala ɲɛ siranyabaga dɔ bɛ siran Ala ɲɛ, limaniya jɔn dɔ, n'i taara fɛ, a bɛ kuranna kalan i kan ani duwawu minnu sahara ciden bolo, a bɛ se ka olu kalan u kan. Limaniya min b'a la, ɲɛnasiranya min b'a la, o bɛ kɛ sababu ye ka setanɛ in gɛn ka bɔ i la, i bɛ t'i yɛrɛ furakɛ a fɛ. Donc setanɛ bɛ furakɛ nin cogo de la. Kuranna hadisa sahalen minnu ye ani duwawu minnu kɔrɔ ka ɲi, duwawu minnu sahalen don, ayiwa, setanɛ bɛ furakɛ nin cogo de la. Donc hadamaden bolo, i b'a furakɛ nin cogo de la. Ahmada buni Hanbali, Ibun Taymiya ninnu, u tun bɛ kuranna kalan mɔgɔw kan ka setanɛ gɛn ka bɔ mɔgɔw la, limaniya mun b'u dusukun kɔnɔ. Mais olu ma ko baarada ye dɛ. Salafu si tɛ n'a ye ayiwa bitigi dayɛlɛ ou bien ka baarada dayɛlɛ rukiya kama. Olu b'u ka baara de la. Ni ayiwa fɛn min yala ka jɔn min sɔrɔ, u bɛ se ka i dɛmɛ ni min ye, u bɛ kalan k'i ka sara mina yɛrɛ t'a la, u bɛ kalan k'i ka setanɛ gɛn. Bun Taymiya tun b'a kɛ, mais a m'a ka baarada ye dɛ. Ahmada bun Hanbali tun y'a kɛ. Ahmada bun Hanbali tun bɛ setanɛ tun bɛ dɔ la, Ahmada ye kuranna kalan kan k'a gɛn ka bɔ a la. Ahmada fatuli, setanɛ sagira ka na tigi ma. U taara Ahmada ka kalanden fɛ, a ye kuranna kalan, setanɛ in kumana banabagatɔ nɛn kan. Kalanden ko bɔ, a ko n tɛ bɔ. A ko n'i ma bɔ, n b'i bugɔ dɛ, n b'i gosi dɛ. A ko ne, a ko maga na kɛ. Ɛ, a ko Ahmada fana tun ko i ka bɔ, i bɔra. A ko Ahmada bɛ siran Ala ɲɛ de, e tɛ siran Ala ɲɛ. N'i magara ne la, ni min bɔra la, i b'a ye. Donc mɔgɔ min bɛ siran Ala ɲɛ, limaniya b'a la, setanɛw bɛ taa ni o de ye. Donc i bɛ taa o tigilamɔgɔw fɛ, a bɛ kuranna kali kan ka ciden ka duwawu sahalenw kali kan, i b'i yɛrɛ furakɛ o fɛ. Mais dɔw bɛ min fɔ ko ni setanɛ bana b'i la ou bien dabali b'i la, ko i ka taa ɲɔgɔnna dabalikɛla kɛ a ka dabali in bɔ i la, o tɛ bɛn dɛ. U ye ciden ɲininka nusuratu, ni kɔrɔtɛ b'i la, dabali b'i la, i ka taa a ɲɔgɔnna dabalikɛla kɛ a k'a bɔ i ma. Ciden ko mina amali seitan, a k'o ye setanɛ ka baara de ye. Maana ni dabali b'i la, i ka taa ɲɔgɔnna dabalikɛla k'a bɔ i la. Ciden ko ye sɛtanɛ baara de, o tɛ bɛn dɛ, o ye haramu ye dɛ. Ni dabali bɛ mɔgɔ la, a tɛ daga i ka taa a ɲɔgɔnna dabalikɛla fɛ ko a ka dabali in bɔ i la, o tɛ bɛn. Donc i bɛ taa mɔgɔw de fɛ min ye limana jɔn ye, ala ɲɛsiranbaga ye, a ka kuranna kalan i la ni ciden ka duwawu. Ah ah, waaleykum salaam. Ah ah, Bon, ko ale bɛ hadisa dɔ ɲininka. Ciden ko bagilu ye mɔgɔ de ye, mɔgɔ min ale kɔ fɔra tigi ma salli kan, a ma salli a kan. Ni hadisa hari o don, inna allahu malaikatu yusalluna, bɛ a bɛ hari bunkasiri kɔnɔ, komi an bɛ hadisa ninnu bɛɛ kalan, hadisa de don. Mais a kɔrɔ ye mun ye? Ni ciden tɔgɔ fɔra, hari ni sallira la siɲɛ kelen, wasara, bagiluya i bɔra a la. Ni sallira ka siɲɛ kelen, tɔgɔ fɔra, i sallira ka siɲɛ kelen, i bɔra bagiluya in na. Bon, sallallahu alayhi wa sallam, o bɛ ciden ka salli cogo ye, o bɛ wasa ten. Hari n'i ma salati ibrahima bɛ kɛ, a bɛ komi a bɛ hadisatigiw bolo cogo min, n'u b'a fɔ sallallahu alayhi wa sallam, qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, o wasara, o wasara. Ciden ka salliya suruma ye o ye. Ahan. Bon, ko wajuliw kin kɔnɔ, ko fɔlɔ bidamɔgɔw de tun b'a kɛ, mais sisan ko sunnamɔgɔw bɛ kinw kɔnɔ, bɛ wajuli former yɔrɔ dɔw la. Bon, ninnu n'a ɲɔgɔnnaw, n'u bɛ muhadara de kɛ, muhajara min bɛ ala faamu salafu sali, wajuli min bɛ kɛ kuranna ni sunna de bɛ fɔ salafu ka faamu kan. Bon, a bɛ kɛ wagati kunkurun de fana kɔnɔ, a tɛ janya, a tɛ janya ka su bɛɛ ta, 30 minutes n'a ewa wajuli janyana eri kelen ɲɔgɔn na, su tɛ janfa mɔgɔw la. Ani fana walicɛw ni walimusow tɛ ɲagami ɲɔgɔn na, ani fana u tɛ wari ta k'a da mɔgɔ kan, ani fana a ma dɔn ko sigiɲɔgɔn minnu bɛ u ye plainte kɛ ko wajuli in b'u tɔɔrɔ, mikoro kan b'u tɔɔrɔ, ninnu na ɲɔgɔnna ma fɔ. Aw bɛ taa yɔrɔ min, u yɛrɛ de y'a ɲini, u b'a fɛ a kana wajuli kɛ, u ka se ka diina faamu. Donc ni wajuli cogo ɲuman bɛ kɛ ala manhaju nubuwa, ciden ka taasira ka sarafu ka taasira, wajuli bɛ k'o de kan. A ma kɛ wagati jan ye, a ma kɛ ko a ye ɛwɔ nafolo kunko bila mɔgɔw kan, ka kunko bila mɔgɔw kan. Bon, a ma kɛ fana ko ka musow ni cɛw ɲagami ɲɔgɔn na. A dɔnna fana nafa ni fayida b'a la k'i mɔgɔw ye, u yɛrɛ de jɛnna n'o ye, olu n'a ɲɔgɔnna baasi t'o la. Ah, waaleykum salaam. An bɛ nin fɔ sisan wa, an ko ni wajuli bɛ ka kana kɛ ko a bɛ wari da mɔgɔw kan, ka wari minɛ mɔgɔw la. Ah, bon, ni an delila ka mawudu kɛ nin na. Bon, a tigi bɛ taa, a tigi bɛ t'o ta ko sunna denkundi cogo ɲuman. N delila ka don dɔ ka fatawa bɛɛ k'a kan. Bon, u b'o kasɛti ɲini ko o ci a ma quoi. Ah, wagati ma se dɛ. Ah, ah. Bon, ko muso ni a cɛ fatura kalo 4 tile 10, sariya don, musokɔrɔbaw b'a kɛ wa muso bɛɛ de b'a kɛ. Dɔnnikɛbaaw ko hali n'i y'a muso furu siri, a bɛ sin min de. Den ni denmuso dɔw bɛ, a bɛ sin min, i y'a furu siri, n'i fatura k'a to, kalo 4 tile 10 in b'a kan. Ko aya kosɔn, walladina yutawafawna minkum wa yazaruna azwaja yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Ala ma muso si bɔ muso la nin na. Ala ko de mɔgɔ minnu bɛ fatu k'u ka musow to, u ka musow ka sigi n'u yɛrɛ ye kalo 4 ani tile 10. Dɔnnikɛbaaw ko hali ni fatura ka muso min to, ni fato de don, min ye i da ɲɛ a b'a kan, a ka walijuw de b'a kɔlɔsi. Fɛn minnu haramuyara a bolo, u b'a kɔlɔsi o ma ni a tɛ olu kɛ. Ni denmisɛn fitinin de don. Hali n'a ma balikuya, e y'a a furu siri, i fatura k'a to han, furuja b'a kan, idda b'a kan. A ka walijuw b'a kɔrɔsi, minnu haramuyara kan idda to kan, u b'a kɔrɔsi a kana olu kɛ a ka idda kɔnɔna na. Donc bɛɛ de bɛ nin aya kɔnɔ. I donna ni muso, i ma don ni muso ye, muso kɔni tɔgɔ de muso, i y'a furu siri dɔrɔn, i muso don. I fatura k'a sɔrɔ, a bɛ idda kɛ aya in kosɔn. Wa ijima'il ulama, ani dɔnnikɛbaa bɛɛ de bɛnn'o kan. Wa alhadisu sahih, Baruwa bintu Wasigi, Baruwa bintu Wasigi ka kibaruya la, u nana ciden ma, cɛ fatura k'a sɔrɔ a ma don n'a ye. U nana ciden ɲininka. Ciden ko furu sirila, mais cɛ ma don n'a ye, fatura k'a to. Ciden ko idda b'a kan kalo 4 ni tile 10, furu nafolo dafalen bɛ d'a ma, a bɛ don cɛ ka tiɲɛ la. Donc min ye muso ko muso ma bɔ muso la, fatuli idda b'a bɛɛ kan. Aya in y'a fɔlɔ ye, filanan ijimaw, sabanan ciden ka hadisa. Ala ka hakili d'an ma. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Dɔw ordonnance bɛ d'u ma k'u ka furaw san. O bɛ furaw san, o kɔnɔna na olu bɛ fatu ka fura ninnu to, u bɛ ka furaw tɔ to, fura bɛɛ ma ta. Bon, o fura ninnu, olu b'u feere banabagatɔ wɛrɛw ma. U bɛ kɛ banabagatɔ wɛrɛ la, u bɛ cogo di? O minnu y'a ka fura san, fatura, a ka furaw y'a ta de ye, a b'u di a ka mɔgɔ ma.